tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a siffler a ka galon bɔ an da. لبيك اللهم لبيك. En Balma, on est kunafolié kabo commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati toko sebe agence la agence mimbe ni ya kanu. Ko kadaka 2026 hiji ko Saoudia kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min toko masebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singadi de ko agence bekelme ki ka daele ka malien kumbe chuga mina toko ka semen jona o de koso nemia leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka bara tabuli dia toko seben ikatake nintu ye kunafoliye anye kunafoli min so ka bo Mali agent de voyage ka tomba la nanga maka fo commission ala ka fa me ko nyuman di amma assalamu alaikum. لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunia silame munu be Mali kono ani munu zigiro beno do dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busane de singa di agence dunia travel service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islam dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islamé do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali islamé bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islamé dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe onabanta farautaka minye angani chokoroba nyumainye minya angani kalfa bainye minya angani mugadam bainye anyuma misega sege ama chugomina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka alaka antlodo kibaru nyuma na dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga bara o bara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili
walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye mamadu ye takisibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la an ka bi baro bena ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo fali depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min be warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la APDP ka sɛbɛn dita nunu kun be di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la a warisara procédure be cogo di aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka be bɛn 5000 ma ni personne morale do sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu be wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier nunu validité ye san 3 kɔfɛ i be sen ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bena ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès nunu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu be ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a be wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw be daw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a be reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka daw kulo kan an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye alamisa ye septembre kalo tile 11 san 2025 keba bi ye don dɔ fana ye koyi nin y'a sɔrɔ aw kɔni aw kun di Bamakɔ sira yɛrɛ dɔn le 11 septembre san 2021 a san 24 ye bi ye keba américain Ben Laden bɔra u jaki fɛ nka bamananw ko fiɲɛ ma wuli bɛɛ bɛla mu i kunnamina na wula fɛ an na sɛnɛ da jira ko sɛnɛ kan nka bi tilegan in na yɛrɛkun sɔrɔ ma nɔgɔ sɔrɔla keba n'o tɛ bɛnkɛ jabate ko koba tɛ kɛ ka caya nka a ma kɛ ko kelen min kɛ an bɛ mɛn o kan k'o lakali ala ka si jan ni kɛnɛya d'an ma mawuludu lahɔrɔma na bi labilara ka sini labila ko baara ti kɛ Mali jamana kɔnɔ nka kɛnɛrɛ yew hali fanga yɛrɛ ka baarakɛla dɔw polisiw ni gendarmew ni anw sɔrɔsiw ka taa fara dɔgɔtɔrɔsola baarakɛlaw ka kɛmɛ ko anw sen y'o la fiyewu
n'anw ka manda so ko chômé est payé a ti payé anw fɛ dɛ ala ka sababu ɲuman d'an ma dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na bi ko fɛn mun bɛ yen k'o ye sariya sɔsɔ ye ne ka kuma tɛ dɛ Abubakar Sidiki Fɔnba CNT maa don ale de fana bɛ jɛkulu kunna jɛkulu bɛ kɛnɛyako kunna a ye nin kuma in fɔ nka min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ka tɔnw ye u ko k'u ma sɔn funangɛnin dɔ san 21 keba wulukinda kɛra sata ye koyi mayinakaw fɛ yen wolomasiri tabaw wulikajɔ ka se ka basigi ni lafiya don an ka jamana kɔnɔ bolimafɛnw k'olu dɔ ani ka min ye taji ye k'o sɛnsɛn o baaraw bɛ senna an ka siraba caman kan bi yanni basigi ni lafiya ka na i n'a fɔ an b'a dɔn cogo min ye 22 septembre kɛmɛ e b'a dɔn cɛ i mɛnna Bamakɔ yan nka i ma deli ka boulevard 22 septembre kɛ fɔlɔ dɛ nous depuis Musa binna e ko 22 kɛra boulevard la nka ɲinan min ye Asimi ye ko k'an bɛ segin an nɔkɔrɔ la han bon o kɔrɔ k'aw ka boulevard de l'indépendance aw ka misiri défilé bɛna taa k'a la 22 nata in labɛnw kɛra kunungo sɔrɔdasiw yɛrɛ ko ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ maa minnu ye degun sɔrɔ kunungo ɲɛbila baaraw la sabula ɲɛbila baara 3 de bɛ yen kunun ta kun ye chef d'état-major général adjoint ale ka lajɛli ye siɲɛ wɛrɛ ta ye chef d'état-major ka lajɛli ye min bɛ dɔw kan o ye ministre Sajo ka lajɛli ye o kɔfɛ Asimi yɛrɛ de bɛna kɛnɛ kan o ye 22 ye donc baaraw labɛnw bɛ cogo min na zen ta kɛba a bɛ taa min na zeni kɔnɔ o tɛ nin ye dɛ bɛɛ de bɛ nin zen ta la bɛɛ bɛ défilé sɔrɔdasiw dɔrɔn tɛ dɛ baarakɛla bɛɛ de bɛ défilé o labɛn de bɛ sen na ko ka hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ 22 ale bɛna défilé bɛna k'a la ɲinan Mali kɔnɔna na boulevard de l'indépendance la sɔrɔdasi minnu fatura k'u denw to olu taara bɔ ministre Sajo Kamara ye sɔrɔdasiw yɛrɛ tɔgɔla so fana n'o y'u ka ATT bugu jɔli ye kibaw fana bɛ sen na conseil des ministres an n'an kari ka don ale kɔnɔ an balimakɛ dɔ kitakaw fɛ yen kiba cɛni donna cɛ kun sanpɛrɛ o de ye misi 19 kɔni ko ban pewu kita mara la an bɛna an da don a la dabiyakaw fɛ yen Fasambu Keyita ni ale bɛ maire jɔyɔrɔ la bi keba a kalekan ye ko foyi kana kɛ dugudenw si kɔ musaka min kan ka ɲini san wɛrɛ dabiya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye dugudenw wele u kana u ka sigi ka kuma u ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye u yɛrɛ bɛ se k'a faamuya cogo min baara bɛ kɛ cogo min na mairie kɔnɔ sabula kun b'an ka di kuntigi kɔ an ka kuma kuncɛw la min sɔrɔl'o la Keɲeba kunnafoni maaw fɛ an na olu jaw olu kumakanw olu di aw ma nin ye an donkan ye bi tilegan in na k'an to Jani ale kumaso kɔnɔ Keba Jalo ale bi yan. Ko dugu bilakaw sa laadawuli ye Keba alamisa o alamisa an ye layidu di malidenw ma n ko min ye fɛla mun bɛ mun na hakilina bɛ min na ka kɛ ni ko yɛrɛ n'a kɛcogo ye bi an balima dɔ ale bɛ balikaw fɛ yen ale ka miirina ye min ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka baara kɛcogo la a n'a ka faamuya cogo a ye min sɔrɔ k'o fɔ an ɲɛna fɛɛrɛ la an ka jɛ ka min ye an balimakɛ in ale ka laseliw olu lamɛn. Kasum Tawari ne fana ko fɔma Kasum Tawari n'ola denbaya dɔ baarakɛ ɲɔgɔn ani sigiyɔrɔ kɔni baasi foyi tɛ yen i ka foli dɔ ka bɔ fo fana yɔrɔ n bɛna misasi dɔ ci ma i k'a kɛ cogo bɛɛ la delili yɛrɛ don ani ka fasoden ɲumanya i ka hakilina ye i k'a lase fɔma ma a ka hakilina ye tiɲɛ don an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de faso ko an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de bɛɛ n'a a ka hakilina dɔn i bɛ taa sɔrɔ e bɛ fɛn dɔ dɔn ne t'o dɔn walima fɔma olu minnu ye jamana marabagaw ye olu bɛ fɛn dɔ tiɲɛ kalama anw t'o dɔn mɛ ɲɔgɔn bilasiralikɛla de don sanfɛma ka dugumama a k'a lamɛn
akana duguma ma ka hakilina beta mais ni min taara ma n'a y'a sɛgɛsɛgɛ ne yɛrɛ kɔni ka hakilina la peut-être a bɛ se ka ɲuman dɔw sɔrɔ a la hali n'a bɛɛ ma kɛ ɲuman ye parce que hadamaden ko don i m'a kɛ cogo o cogo i ka kuma dɔw b'a la i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ b'a la hadamaden ko don a i mana kuma kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ b'a la nka n'i ye kuma di mɔgɔ hakilima ma a b'a vérifier min ka ɲi a b'o ta min man ɲi a b'o dɔ effacer n kun bɛ ka fɔ n ma ka émission dɔ lamɛn n kun bɛ ka émission min lamɛn hakilina a da sera hakilina dɔ ma o hakilina in o sumayara o senfɛ hakilina in hali n'a sɔrɔ n'a t'u bolo ba la ne fɛ u k'a lajɛ u k'a ta ba la ne fɛ important b'a la kosɛbɛ o ye jumɛn ye u ka dugudenw yɛrɛ jaati k'olu recruter ka fara sɔrɔsi kan ni anw nana marabolo lajɛ i ka mɔgɔ 5 mɔgɔ 500 u k'olu recruter ka fara sɔrɔsiw kan ka sɔrɔsi tan bila u cɛ ma ka ɲɔgɔn ta Kirikɔrɔ mara la ka ɲɔgɔn ta ka Mali région bɛ quoi n'a sera région na an da ma se Mali région bɛ i ka mɔgɔ 500 ta ye ka moto d'u ma volontaire ka olu ka minɛn man ca u ka minɛn man ca olu ka minɛn fanba ye moto de donc n'i y'a ye mɔgɔ ninnu bɛna bin an kan u b'an ka bololafɛnw bɔsan na an tɛ se k'a fɔ wala dɔwɛrɛ to marifa de b'olu bolo fɛn t'anw bolo an b'a kɛ cogo di diyagoya marifatigi ni maa tɛ fila ye mais n'i y'a ye u bɛ bin population kan u tɛ taa bi sɔrɔsi daga la u yɛrɛ y'a faamu titi k'a dɔn ko bi ko ni sɔrɔsiw tɛ fila ye u yɛrɛ y'o dɔn mais n'i y'a lajɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ se ɲini ka se san 3 walima san 4 mun kalo in mana jɔ ataki bɛ caya ne fɛ dɔwɛrɛ tɛ dugulenw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn n'u ye volontaire caya ne kɔni ka faamu na dɛ a bɛ se k'a kɛ ne ka hakilina ye fiɲɛ b'a la k'a sɔrɔ n'i ye mɔgɔ 500 ta yɔrɔ min o mɔgɔ 500 mɔgɔ 100 bɛ patiri la ni motow ye gouvernement de bɛ olu sara u ka marifa b'u bolo o mɔgɔ 500 ni tɔɔrɔsiw mana bali ɲɔgɔn na yɔrɔ min sɔrɔsiw ta bɛ kɛ ka na soutien de k'u ye quoi sɔrɔsiw ta bɛ kɛ o tɛ n'i y'a jateminɛ nin waati in na k'a fɔ anw filɛ yɔrɔ minnu na mobili tɛ se ka na ye mais moto bɛ se ka bɔ ni wo fan bɛɛ olu b'o moto kɛ o moto kelen moyen b'an ka gouvernement ye o moto moyen b'an ka gouvernement ye a ka duguladenw a k'olu recruter a k'olu ta ka moto d'u ma ka na sɔrɔsi tan bila turuku bɛɛ lajɛlen ɲɛma o sɔrɔsi minnu bɛ ɲɛmɔgɔ ye a ka kɛ ni duguladenw ni wele i tɛna olu ka appel nɔfɛ mais sɔrɔsi tan minnu b'an cɛla n'olu yɛrɛ weleli kɛ k'a fɔ k'a bɛna soutien na k'a ni terroriste karilen don ɲɔgɔn na ne ka hakili la o baara ka nɔgɔ ka tɛmɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiw yɛrɛ ka baara kɛ ni u yɛrɛ ka moyen ne m'a fɔ sɔrɔsiw tɛ se dɛ ne m'o fɔ dɛ a moyen bɛ sɔrɔsiw ye mais anw filɛ yɔrɔ minnu na tant que ni recrutement tant que ni volontaire de ma caya ba ne kɔni ka faamu na k'a fɔ ko ni terroriste n'u ye attaquement kɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko sɔrɔsi bɛɛ na ka na kunbɛn n'a ye a ma nɔgɔn mais ne y'a sɔrɔ volontaire ka ca olu n'u ka moto n'i y'a ye u bɛ attaquement k'an na u bɛ n'an ka bololafɛnw minɛ an na sisan olu yɛrɛ ka moyen fanba bɛɛ bɛ minɛ anw yɛrɛ de la u ka moyen fanba a bɛɛ bɛ minɛ anw population yɛrɛ de la u bɛ baara kɛ ni moyen fɛn o fɛn parce que n'u nana i ka misi la sisan n'u ye misi 2 minɛ i la walima n'u ye misi 10 minɛ i la fɔlɔ la u tun bɛ taa n'u ye garawale la mais sisan u y'o nɔgɔya donc u filɛ k'o misi 10 min minɛ e la u b'a sɔn n'a sɔrɔ misi kelen ni 40 de ka kan walima n'ale 50 de ka kan u b'a wajibiya aw yɛrɛ de kan k'a feere k'a wari d'u ma n'i y'a ye u bɛna bi an kan k'a fɔ ne yɛrɛ bolola fɛ ko ne ka tila k'o feere k'a di e ma tuguni mun b'o kɛ o jigi de ka fisa n'an jigi ye bon n'a y'a sɔrɔ ni jigi bɛ an fana na marifa de b'e bolo marifa de bɛ ne bolo an bɛ sigi ala bolo jigi ni min ji dɔgɔyara o bɛ laara kɔlɔn ji min ni min ji ma dɔgɔya hali n'i y'a lajɛ ni tilefilani na u ye bombardement min sigi u da la mototigi fanba min bɛ ka senfa piripiri kɛ ka tɛmɛ anw fɛ yan ka don Moritani ne y'a sɔrɔ ni volontaire ka ca anw fana fɛ yan komi filɛ ka mɔgɔ 500 min fɔ o mɔgɔ 500 bɛ se ka jan dɔw fana ɲɔ
oro abege temene sorasuma fiyon fiyon bala anyuma bala ajuma bala ina fo misali ala hali armere do bala wulu min te faso teo o misali ya juma halo misali ya ta musa kumbe ka kuna foni burjali minna amarika algeria senika ngo yere armende meni arme talina kuntora e komo jugu be yala eska ngule la kana mingo lan kunye ya kola an kunjera ya kola fin ni bala de la fra fin mi kenya bi bolo sama peno imana kenya so ke wati bolo mi kera so we ka si do ngola o bolo gele mi se ka so we ka si bo ngola no ko ka famula fin mi se ka mana pa o tere ni mi se ka ki ma juma fare ne fi ka laje o ka volonté u chaya o ka recrutement ke ka chaya ko so be parce que dugula dun de se ka patrie de moto la maintenant pour ko armée ka patrie de moto la amalo mais dugula dun yere dama ama jamo mo tami manchela no ye armée uru yere ka to kele da yere kono mais mo keme min be yala ni moto ye mo keme durube changa toro si daga juma ndala ka kutu yere nyini mo keme duru sorasu ka demen ka tila kana ka faro fana ka ni koni fe ni koni ka hakil nai ay ka laje ka lase fo mama ni mo ka laje kuma minu nu tiana ko ulu ye ko toy harmaden ko do nya tan ni man ronde kama afse ka ke finye bise ka kenga kuma wela wana ne bise ka kuma ne be ka kuma minu fo ulu yere nya ma tinya bela akake o yere menne koni fe ni aye samia donna na ataki ube ka chaya dore to ba do samia donna mara se arme ka patrie be doya no koni fe ne ka hakilna na de parce que samia donna na for ko arme ka patrie mobile ka fonse au ko olu lagoli o konna o kana balaw labe na ni kololo bodo hal dorni yere kana dorni se ka gosili ke yoro belo me mo keme duru olu no torasi juma be karnyo na kutu yere ni ina fen be abse ka mana fa ina ko iga dogun bi se ka ya kono chogo me ni bana bila iba lajere fra fen kanyima ibi tige ba pera jele nofe franci re kabi jonu ne franci labo ko minun te marafa fo do marafa ci chogola an fu ure taru popolola uru do kunde sorasiyo mais franci re sor lengo 3 millions est-ce que ali bi ando ka hake to ya parce que il faut ka hake be ro be fara ka hake benki mais est-ce que ali du sar lengo ni nyanka deme ka lase ima ika lase nyema oma uka kuma nu ku verifie ku laje minu nyumanye uko luta minu nte nyumanye fana uka laje ko jimina bebse ka pili uka ndoni ka pili ngaminya kuma akuna poni duma yere ni nyina na ni ma fara buka dinga uka jaga fion fe daga be aundala o jaga daga ani murtane no fion ka suru sisa o daga suguru fana dalaw o daga suguru fana dala sisa o be jaga minu fana la yere de o be jaga minu la yere de aiwa kiba ni tu fo fana ke mangai ina fo anya fo chobna alamsa ambe kuma di mauma ukasegu haklina fo yasa degu mimbe ula fere mumbu bolo ani haklina mbula okasega don kiba hukumu kele fana konna na ameto sorasuga gunga alibi dogo firikaw fe kabi farabugu kaw konu willa ka taga ulu fe uya irasa ka fo ko koni ayelemana sabula mi ye mugujugu chama ye o beka keru dogo firika bi anye donso do soro ale min fo anga jega o lame dogo firika ko ale kibara be togodi bibi na nga jugo nono ni wati na duru ni do le bubulu o duru ni ngoni o fanga ka bo kami farabu ka wulila kana on fe dogo firiya o koni yu ta kon ke follow ya demene ni tiriwi on mi tiriwi ke nyonga sisa duru ni le bubulu o duru ni bi jama sanve la kojugu follow duru ni ngoni se ta sanve marfo kumba jinga sisa duru ni mita for halautai abu bala doron ka
mugu jugu fili dugu kan dugu dɔw bɛ a bɛ se k'a filiko 5 filiko 6 an fɛ dɔgɔ feere i ko don min ko bi hali kunungo b'o la kunungo ka don 18 heures yɛrɛ kɔnɔ a ye filiko 4 de kɛ an ka dugu dɔw la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɛ ala tanu ne kɔni ka dugu kɔnɔ u ma filili kɛ fɔlɔ nka an ka dafe dugu fɛn kɔni bɛ yen n'an bɛɛ ye komini kelen ye duurunin min b'u bolo sa o fanga ka bon o b'a fili yɛrɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka don an n'u cɛ ala ka don an n'u cɛ kira ka don an n'u cɛ an kɔni an ma fari fa an fari tɛ fa kurazi yɛrɛ an dɔ de fa kurazi ka tɛmɛ kɔrɔlen kan na ala sɔnna aw y'a daminɛ teri ye kana daminɛ bɔmi ye sisan ko a bɛna duurunin ko bɛ laban an kɔni bi yan ne dan sɔgɔni ko ni kunnafoniya ye farabugu wele kana se sisan ma farabugu ka minnu nana dɔgɔ feere o bɛ ka dɔgɔ feerekaw kɛlɛ ka fara kɔrɔlen kan donse kura min b'u bolo o de ye nin duurunin ko in ye ala ka tile yɛrɛ d'an ma i dan sɔgɔni ko n b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ. ayiwa nin ye dɔgɔ feerekaw mankan ye keba i y'a mɛn dɛ anw ka duurunin belebeleba ko kuma tara ka kɛ ɲagarilabɔ ye an na donsoba ma kuma fɔ de sisan sa sanayɛlɛ duurunin ala kumaba k'u bɛ k'o de ta ka ɲɛsin olu ma keba halisa an bɛ to sɔrɔsiw ka hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka maaninfinw n'u ka taa ni ka segiw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya armée ale ye a taabolo falen kosɛbɛ sirabaw olu kan tajiw balo min ye doniw ani maaninfinw yɛrɛ taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na sa yaasa balo di ni taa ni ka segin kana jɔ fiyewu an ka siraba belebelebaw kan kabini kunna sini ko armée ale ye citerne dɔw kɔni dɛmɛ ka bɔ min ye Senegal ka na an ka jamana ale kɔnɔna na k'a daminɛ Kayila sa ka na se fo min ye Bamakɔ kɔnɔna na yan ani minnu kan ka jɔ siraw fɛ yɔrɔw la olu bɛɛ lajɛlen ka sira minɛ wolomasiri tabaw y'olu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don maa mun bɛ yen n'o ye nin escorte in ko ɲɛmaaya b'ale bolo o ye lieutenant Mamadu Kulubali ye a ko nin lawuli kɛnɛ olu fɛ koyi sisan sa ko min ye donimafɛnw ye u ka se ka olu ta ka s'u seyɔrɔw la min ye chauffeur ye u n'olu kumana u y'a yirula k'a fɔ k'u kana jɔrɔ u kana siran u k'u hakilila tigɛ wa min ye baara ye olu b'a kɛ u se n'u damayira la maaninfinw n'u bolominɛw la kɔlɔsili olu kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min ye Kulubali ye a ko k'a b'a ɲini dugudenw fɛ sa k'u hakilila tigɛ ko in na koyi baara kɛcogo ɲuman n'a fɛɛrɛ ɲumanw bɛ u bolo wa min ye ko la faamuyali ye o fana ka latigɛ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu bɛ yen n'olu ye chauffeur ye Abubakar Kulubali ale ni Dawuda Kone olu yɛrɛ y'a ka nisɔndiya jira nin ko in na kosɛbɛ escorte ko min daminɛlen filɛ nin siraba ninnu kan k'o ye tare ye nka a bɛɛ n'a ta min ye dugudenw ye u welelen don u ka basigi ni taa ni ka segiw hukumu kɔnɔna na u kana jɔrɔ u kana siran bamanciwale kɛbaw ni goudron-tigɛlaw keba siratigɛlaw fana b'a la k'u fila kɔni fɛn fɛn sa sɔrɔsiw kɔni olu tɛna mɔbɔ mɔnaw ka ko la tuguni olu n'u bɛɛ lajɛlen dasi u ye a yira sa k'a fɔ ko nin baara min kɔni daminɛlen filɛ nin ye ɲɛmaw de y'a ɲini u fɛ u ka nin baara in sigi sen kan wa k'u hakili to dugubolo ni taabolo la sira fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ taa maaw ka taa ni ka segin b'o kan k'u k'o bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili o baara fana kɛ kɛba n y'a f'i ɲɛna ko ɲina Mali 22 septembre k'a bɛna kɛ ɲɛnajɛba ye défilé an bɛ yɔrɔ min na Bamakɔkurakaw fɛ n'o ye boulevard de l'indépendance ye k'an bɛna segin ka taa ye ɲina min ye 22 septembre ye ɲinanta in a bɛ kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 65 sɔrɔli ma boulevard de l'indépendance ka kunungo sa ɲɛbila baaraw la général de division Keba Sangare ale min ye wolomasiri tabaw ka daga danga ye n'o ye baro kɛlɛtigi ka danga ye ale taari ɲɛda baaraw kɛcogo kan a kɔni ye ladilikan di sɔrɔsiw ma kunungo fini don cogo fini minnu bɛ d'u ma teni mun dira samara mun dira arrangers mun dira an t'a fɛ k'a ye ko dɔ ka banfula ye kɔrɔlen don kulusi faralen tɛ ka ye k'a fɔ ko n ye nin kala sɔgɔmada in na ko bɔrɔtɔ don k'a nana ye k'o si a t'a fɛ ka o si m'a tulo la fini mun dira défilé kama k'u k'a don samara minnu dira a kama u k'a don minan minnu dir'u ma a kama u k'a bɛɛ lajɛlen ta u ka baara kɛ ni o de ye a dira défilé de kama maa si kana taa fɛn to kɔfɛ a ko jamana ɲɛmaaw ye min fɔ a ye ko ka n'o fɔ sɔrɔsiw ye o ye nin ye wa k'a bɛ yafa ɲini fana kɛ jamanadenw fɛ sabula min ye kunungo baara in ye degun cɛ maa caman ma min ye maa caman ka siraw bilara gitɔrɔn caman tigɛra Bamako
k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se fitiri ma keba taa ni ka segi a gɛlɛyara kosɛbɛ bamakɔ kɔnɔna kununko ko yafa bɛ ɲini maaw fɛ nka ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna yanni 22 cɛ min kɛra kununko a ɲɔgɔnna 2 wɛrɛ bɛna kɛ dɛ ale keba sangare nin kun y'ale niyɔrɔ ye siɲɛ wɛrɛ o ye baro kɛlɛtigi niyɔrɔ ye o kɔfɛ Sadio Kamara bɛna kun cɛ yanni défilé yɛrɛ don cɛ n'o bɛ bɛn ntɛnɛn ma 22 septembre 2025 keba ko Mali k'an kun famana défilé kɛ kɛnɛ ma dɛ min ye Bamakɔkura bɔlɔnba in ye k'a kɔni a ɲɛnafin tun bɛ maaw la min ye sɔrɔdasiw ye u bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen labɛn sen maa minnu bɛ yen n'olu bilalen don ko in kunna u bɛ se cogo min na k'a sigi sen kelen ka baara ale ka se ka kɛ ka ɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra sɔrɔdasiw ka gun ka keba an bɛ taa kɛnɛya ale bunakun kan CNT tɔnjɛkulu ɲɛmaa min bɛ n'o ɲɛnabɔ jamana kɔnɔna kɛnɛya ko ma ale y'a yira sa n'o y'a Bakari Sidiki Fɔnba ye ko majɛ caman de bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna bi wa min ye waleya dɔw ye n'olu ni dɔgɔtɔrɔya baaraw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ k'a b'a ɲini dɔgɔtɔrɔw fɛ k'u ka o kow dabila u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ale ka jɛkulu min bɛ CNT kɔnɔna olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli fana dɔrɔn tɛ u ye maaw lamɛn u ye dɔgɔtɔrɔw lamɛn u ye maa minnu bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la u y'olu lamɛn Abubakari Sidiki Fɔnba ko sa k'u ka sɛgɛsɛgɛli ye tali kɛ min na ko dɔgɔtɔrɔso 600 an ka jamana kɔnɔ yan faso ta ni kɛnyɛrɛyew ta u k'a caman bɛ yen hakɛ minnu fɔlen don u kan ka baara kɛ cogo min na k'u tɛ taa o sira fɛ Fɔnba y'a yira fana k'a fɔ ko min ye dɔw ye u y'olu ta u tɛgɛ ma k'u ye waleyala waleya minnu bɛ u ka baara yɛrɛ sariya bɛɛ lajɛlen sɔsɔ n'o ye ka banabaatɔ k'a bɔ faso ka furakɛli yɔrɔ la k'a bila ka taga min ye kilinikiw kɔnɔ n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye Fɔnba ale bɛ CMT commission kunna n'o bɛ kɛnɛyako kunna a ko nin ye kojuguba de ye ko min tɛ se ka faamuya ko wa fana ko min ye banabagatɔ kɛrɛfɛsigiw ye ka taa se banabagatɔ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔnaw ma majɛ dɔw yera o baaraw la olu latilennen olu bɛna kɛ min ye seere dɔw ye olu fana y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin funankɛnin dɔ kɔni a bɛ fɔ bana min ma sa ko kunkolofundubana n'o ye hydrocéphale k'o tun b'o la o kun y'o ta ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la kɛnyɛrɛye t'a dɔ la diyagoyanifin na k'u kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o maa in lasegira Fɔnba ko nin damantan de b'an ka dɔgɔtɔrɔsobaw kɔnɔna bi ko f'o ka dabila keba maa min bɛ yen n'o bɛ dɔgɔtɔrɔ ka ko kunna n'o ye ordre de médecin ye a ko min ye kuma minnu fɔlen filɛ Fɔnba fɛ nin k'a da ye falakɔnɔ bin tigɛ Alikadiri Jara a ko maa min bɛ yen ni baara min n'i t'a ɲɛdɔn i ka gɛrɛ maaw la i ka ɲininkali kɛ u la k'o de la k'i b'a dɔn k'a fɔ ko baara min bɛ sen na a ko min ye banabaatɔ bɔli ye dɔgɔtɔrɔso dɔ la ka taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la k'o bɛ sɔrɔ min fɛ dɔgɔtɔrɔ ka laɲini ko bi k'an ka dɔgɔtɔrɔsobaw kɔnɔna ko majɛw bɛ yen ko fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ i n'a fɔ Fɔnba y'a fɔ ko fɛn caman bɛ se ka kɛ cogo min professeur Jara ko o de la dɔgɔtɔrɔ de bɛ sɛbɛn kɛ ka da i kan k'a fɔ ko taa nin yɔrɔ in na k'o y'olu fana ka baara sariya ye ko nka fana ko maa minnu bɛ yen n'olu man kɛnɛ n'olu ka banaw furakɛliw tɛ se ka ɲɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na ni degun bɛ u kan i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ de ɲininka mun na i ye nin kɛ k'o ka fisa i ka fɛn fɔ k'a sɔrɔ i tɛ fɛn min ɲɛdɔn ye ko wa ko olu ka ordre waati o waati ni maaw ser'u ma ni nin ko n'a ɲɔgɔnnaw ye k'a fɔ ko nin gɛlɛyaw bɛ yen olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛɲinini kɛ k'a ko tiɲɛ dangɛnɛma bɛɛ lajɛlen ye ordre de médecin maaw ko sa ka ɲɛmaa ko ale kɔni a bɛ min fɛ maa bɛ yen n'i b'i da don nin kuma ninnu na i ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔlakaw la i ka sɔrɔ ka se ka ɲɛfaamuyali kɛ a ko la k'an bɛ taa aw ka dugu la aw fɛ yen kɔni min ye kita ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koko Fata Dar Salam o tɛ yan an balimakɛ dɔ ni ale yɛrɛ si bɛ san 54 na ale kɔni ka misi 19 kabamɛgɛru n'o ye sanpɛrɛn ye keba a jiginna o de kan an balimakɛ in yɛrɛ a tɔgɔ ye ko Babili Keta si bɛ san 54 na Koko Fata Dar Salam a b'o de kɔnɔna na min ye cercle de Sagabari o kɔnɔna na Kita o marabolo la sɛnɛkɛla don yaasa ka se ka ko in ɲɛdɔn an ka maa min bɛ yen n'o ye Usumani ye ni ale bɛ arajo Sagabari la n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye kibaruya in d'an ma nka ɲɛmaaw yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna ko waleya in k'a kɛra ko tiɲɛ don min ye misi 19 sanpɛrɛn o de jiginna a kan tancogo la an ka jɛ an k'an ka cɛden lamɛn ale min bɛ Sagabari arajo Sagabari directeur ye a ye.
Ayi tiɲɛni kɛ an sigiɲɔgɔn dɔ ka baganw na san jiginna ka misiw la misi 19 san y'a bɛɛ lajɛlen faga Babili Uruzo Keita u bɛ Sagabari kɛrɛfɛ ko Darsalam u ka dugu tɔgɔ de Darsalam Kokofata ye quoi Darsalam Kokofata a bɛ bɔ yen de an ye kunnafoni sɔrɔ a yɛrɛ bolo k'a fɔ fɛn min y'a ka misi 19 ye san jiginna a y'a bɛɛ faga a ka misi gɛnnikɛla o yɛrɛ tun bɛ misiw nɔfɛ kungo kɔnɔ mais ala barika la o kirikarala fitinin mais fɛn ma se ka k'ale la tugun an bɛ ala fo k'a barika da voilà donc o kunnafoni don ka d'i ma ni bonya b'a la merci beaucoup. Ayiwa Usumani Keita min ye kita a bɛɛ lajɛlen fo min ye manantalikaw ye k'olu fana fo ka yantansokaw fo kita dugu yɛrɛ kɔnɔ kuruninkotokaw k'an m'olu fana fo keba ka kita tungaralakaw k'olu fo k'u waleɲumandɔn Sisew olu fana bɛ kita an m'olu fana fo min ye Jeli Kanja Kuyatew ka du k'an bɛ foli lase olu fana ma keba ka taa se kamaralakaw ma u bɛɛ lajɛlen k'u ni tile u ni ɲanguma. Monsieur le gouverneur no o ye Dawuda Mayiga ye onzon ami moi an b'a fo k'a waleɲumandɔn a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ani préfet a n'an terikɛ procureur kita procureur kɔni kita ale ye kita bila araye kan dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka o procureur ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min kɔni ye dusukasi ye misi 19 o de taden filɛ nin ye tan min ye sanpɛrɛn ye o de jiginna kan an bɛ to halisa o fanfɛ bolo ninnu fɛ an bɛ taa Mayinakaw fɛ yen Mayina kamalenin dɔ san 21 ale fatura k'a sababuya kɛ wulukinda ye nin kalo in tile 9 maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kamalen ye wulu de y'a kin wulu kɛlen k'a kin u ka dugu la sa dugu in kɔni kilomɛtiri 40 o de b'a ni Mayina cɛ maa minnu bɔra kalama sa olu y'a ye k'a fɔ ko a kamalenin kɔni a ma sɔn fiyewu a ka furakɛ a bolo ko wulukinda in bɛna na sumaya waati min na joli nana funu ka nɛn ta ka taa k'a bolo da u y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o y'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra ka ban min ye duguden dɔw ye o y'a yira sa ko a kɔni sera dɔgɔtɔrɔso la tuma min na o y'a sɔrɔ kɔni tɔ foyi tɛ a ni na a fatura nka yan'o cɛ kamalenin wɛrɛ fana tun bɛ yen wulu tun y'o kin o tun ye wulu fatɔ ye ala ni dɔgɔtɔrɔ ka wulikajɔ ni cɛsiri senfɛ sa o kɔni ni o sera ka kisi keba an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale kɔnɔna na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client Ayiwa Kalifala Kuyate na Segu Buguningaw ma foyi kɛ na keba k'an ka Segu Buguningaw fo kita kɔnɔna na an b'olu fo wa min ye kita yɛrɛ kɛrɛfɛ an bɛ Birigokaw fana fo keba Birigo tiɲɛ yɛrɛ la ye an ka dugu ye an bɛ olu fo kosɛbɛ Segu Buguninga bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo Kalifala Kuyate sababu la an ma ɲinɛ o kɔ conseil des ministres ale kɛra kunungo tubabukalo tile 10 san 2025 a ɲɛmaya tun bɛ m'an bolo général d'armée Asimi Goïta ye babu ye tali kɛ min na sa o ye sariya ɲɛbila sariyaw ye ministre ka baara bolodalo an'u ka baara minnu bɛna na sigi sen kan an'u ye min waleya ka ban conseil des ministres kunungo sariya ko ta na sira fɛ
ministre mbe jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira yɛrɛbɔ ko kunna ale conseil de ministre la dɔnniya ko min ye Mali ye a kun kan ka juru dɔ ta juru in baara bɛɛ lajɛlen kɔni fasirila ka ban min ye Émirats Arabes maaw ka banque bɛ yiriwali ko hukumu kɔnɔna na a kan ka ta o de fɛ sɛbɛn in kɔni fasirila kabini juin kalo tile 26 san 2025 Mali ale ni Iriad banque ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u b'a fɔ ma sa ko Banque Arabe pour le développement économique en Afrique o de do kiba n'o ye farafinna ta ye musaka in yɛrɛ bɛ taa se sefa wari miliyari 4 min ye miliyɔn 416 ba kɛmɛ ani 60 ani dɔrɔmɛ 180 ma o wari o bɛna na to sa Mali ale ka se k'a ka juru dɔ wari dɔ sara wari min bɛ don dɛmɛ ni dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin farafinna ka tɔnw ma tɔn minnu bɛ yen n'u de kɛɲɛlen tigilamɔgɔw olu bɛ se ka juru sɔrɔ cogo min na ka se ka baara kɛ Mali bɛna wari in don o musaka o de da fɛ ministre Diop ka laseli la ministre min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛyako kunna ale conseil de ministre la dɔnniya sa k'a fɔ ko min ye an ka kɛnɛyasow taabolo n'u sigicogo n'u baarakɛcogow ye bɛɛ min kun sigilen don ka sa k'o kan ka falen bi n'o ye carte hospitalière ye falen in kɛlen jagoya ye sabula min ye sɛbɛnkɔrɔ min tun bɛ sen na n'o sariya tun bɛ sen na o sariya kɔni kɔrɔla kosɛbɛ majɛw caman yira o sariya in kɔnɔna na o la sa min ye médecin colonel Assa Bajalo ye a ko ko min ye carte hospitalière kura in a kan ka ta k'a lajɛ ka bɛn ni maaw sigiyɔrɔ ye danfara minnu bɛ yen min ye a maraw kɛcogo ye nafa minnu bɛ u la fo ka taa se u mago bɛ se fɛn minnu ma u ka sigili o hukumu kɔnɔna na furakɛli ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ ko a bɛ tali kɛ o la sɛbɛnkɔrɔ min tun bɛ sen na n'o ye juin kalo tile 28 ye san 2016 k'o kan ka lakurakuraya majɛ minnu b'o la k'o falen sariya kura min bɛna sigi sen kan sa n'o ye décret in ye o bɛna na to sa kɔrɔlen in kɔni ale ka bɔ yen sariya min bɛna sigi o bɛna na daminɛ san 2026 ka taa se san 2030 ma gɛlɛya minnu bɛ baara in yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka olu ba dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ yen baara bɛ se ka kɛ cogo min na minɛnw bɛ se ka ɲini ka d'u ma cogo min na dɔgɔtɔrɔso bɛ sigi sira minnu fɛ dɔgɔtɔrɔso fɔlɔw filanan sabanan naaninan ka taa se u ka furakɛliko cogo ma fo ka taa se kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ma o bɛɛ lajɛlen bɛna dantigɛ sɛbɛn in ale kɔnɔna na ministre ka baara bolodalen n'u ka baarakɛlaw hukumu kɔnɔna na sa ministre min sigilen don bɛn ni kɛnɛya ni cɛfɔ kan bɛ kunna n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale conseil de ministre la dɔnniya sa ko bɛn ni kɛnɛya ale dɔgɔkun min bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ tako 4nan ɲinan ta k'o bɛ bɛn ni Mali ka seko ni dɔnko san ye o la sa olu kɔni ma taa ɲini yɔrɔ jan koyi u ko ko min ye an ka jamana an yɛrɛ an ka facɛnw ka taa se an ka taabolow ma olu bɛ se ka kɛ bɛn ni kɛnɛya sinsinna ye cogo min na AES jamanaw kɔnɔna na ɲinanta kuma bɛna sigi o kan a kɛkun ye sa min ye an ka fɛn kɔrɔw ye an ka taabolo kɔrɔ n'an ka tabiya kɔrɔ ye saheli jamanaw la olu ka se ka kɛ jɔlan ye jɔlan min b'a to bɛn ni kɛnɛya bɛ sinsin cogo min ka se ka min ye hakililajigi kɛ waliyaba minnu bɛ yen n'olu b'an ka tarikuw kɔnɔna na n'an ka tabiyaw kɔnɔna na fo ka taa se an ka tiɲɛkow ma olu bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan cogo min na AES jamanaw kɔnɔ kuma bɛna taliko la maa caman kan ka wele kɛnɛ kan cɛ ni muso ni denmisɛnw u ka n'u sen don baara la baara min b'a to sa an ka tabiya n'an ka taabolow n'an ka kɔrɔlenw olu bɛ se cogo min na ka kɛ bɛn sinsinna ye waleya in kɛkun ye sa ka kumaɲɔgɔnya don bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin dɔgɔkun kelen hukumu kɔnɔna na AES jamanaw yaasa fɛɛrɛ minnu sigilen don bɛn ni kɛnɛya ka se an ka taabolo ma ani an ka jamana yɛrɛ a sinsinnen don fɛnba minnu kan sa ka se ka olu bila sen kan n'o ye an ka seko ni dɔnko ye k'an sɛmɛ yiri kɛ o ye yaasa an bɛ se ka taa ɲɛ cogo min minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre la dɔnniya ko min ye jɛkulu ye jɛkulu kura bɛna sigi assurance olu tɔnɔ bɛ se ka yakubaya an fana ka jamana kɔnɔna na cogo min na an bɛ se ka dɔ sɔrɔ assurance ko la cogo min a bɛ fɔ min ma sa ko min ye société nationale de réassurance k'u bɛna o de sigi sen kan yaasa tɔnɔ minnu bɛ sɔrɔ assurance ko la an ka jamana kɔnɔ n'a musaka tilancɛ bɛɛ lajɛlen bɛ cɛ ka bɔ n'a ye dɔ ka se ka to an yɛrɛ fɛ yan Aluseni Sanu ale ko nin jɛkulu min sigitɔ filɛ nin ye k'a bɛna fisaya kosɛbɛ sabula n'i ye ko ta k'u jateminɛ an bɛ sira min fɛ bi fɛn fɛn kɔni bɛ sɔrɔ assurance la sa tɔnɔ fanba bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɔ kan an bɛna fɛɛrɛ de sigi min ye société de assurance bɛna to an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya musaka ko ta na sira fɛ a ka sinsin an ka filɛlan sɔrɔ a la ka se ka ko sigi sen kan kɔkan jamana minnu bɛ yen olu bɛ taa ni mun ye dɔ ka bɔ o la ka dɔ to an yɛrɛ fɛ an ka se ka mago ɲɛ n'o ye
taalen ɲɛfɛ baara in k'a bɛna fisaya kosɛbɛ sɛnɛko ta nasira ma ale ni waati yɛlɛmaw olu kɔlɔlɔw yiriwaliko ta nasira sɔrɔko ta nasira kɛnyɛrɛye sigilamaw ale ni bankiw ka se ka dɔ sɔrɔ ka bila olu kɔnɔ hali trésor yɛrɛ o bɛ se k'i tɛgɛ nɔ a ko la cogo min na min ye nin baarakɛla ninnu ye fana kalan na k'u kunna ka lafaamuyali k'u kunna ko in taabolo la jamana bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na ka fara a ka musakaw olu kan Aluseni Sanu ale ye o dantigɛ o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen minisiri min bɛ ji ni kuran kunna n'o y'an terikɛ maaw ye Bakari Jane ale ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko jɛrɛ 7nan min bɛ tali kɛ jɛkulu la jɛkulu minnu sigilen don yaasa ka se ka yɛlɛma don farafinna kɔnɔna na kuranko ta nasira la saw jɛrɛ belebeleba tun bɛ ka kɛ akarakaw fɛ yen septembre kalo tile 2 n'a tile 4 tɛmɛnen jɛrɛ in senfɛ sa a kɔni kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ bayɛlɛmalikɛlaw ye kuran k'ale sɔrɔ ni tile ye o bɛ se ka sinsin cogo min ka dɔ fara an ka nafaw kan cogo min na min ye Jane Maw a ko sa ko farafinna an fanfɛ bolo fɛ sa baara minnu kan ka kɛ nin waati in na kuma ye tali kɛ o la kɛnɛ ka ye ale yɛrɛ fɛɛrɛ ni dabaliw fɔ Mali b'a fɛ ka taa taa sira minnu fɛ kuma tɛ bi subahana mansin o kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi sen kan n'o ye intelligence artificielle ye ka bɔlɔlɔ siraw k'olu lajɛ ka se ka sinsinni kɛ n'olu ye yaasa yiriwaliw bɛ se ka kɛ farafinna cogo min da donna nin bɛɛ lajɛlen na minisiri ka kuma kɔnɔna na kɛnɛ ka ye a ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan Mali jamana kɔnɔ Mali yɛrɛ mago bɛ fɛn minnu na kuranko ta nasira fɛ ani a bɛ ka sira minnu ta bi yɛlɛmaba bɛ se ka don cogo min na a y'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye Abubakar Abdul Kasim Fɔnba ye ale ye ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ɲɛna conseil ministre la sa taabolo 3 la fɔlɔ ye mun ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka baara kalan kan ka kɛ maa minnu kunna farikolo ɲɛnajɛ ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔna na olu fana ka tila ka taa maa wɛrɛw kalan k'olu ka kalan minɛna sigi sen kan n'o ye septembre kalo tile 8 ka taa se octobre kalo tile 8 na sa kalan in kɔni minɛna kɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ a la a kɛkun ye maa minnu bɛ yen bi n'olu ye dege karamɔgɔw ye u fana ka se ka taa degedenw la faamuya kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ ale taabolo bɛɛ lajɛlen na sifinnaka minnu bɛ an ka jamana fantan 4 olu ka karamɔgɔw u ka dege karamɔgɔw ka taa se farikolo ɲɛnajɛ taabolo bɛɛ lajɛlen olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa kalan in bɛ se ka kɛ o kunna adamadenya taabolo ni maanifinya kɛcogo ani an ka jamana yɛrɛ kɛcogo la yiriwali bɛ se ka ɲɛ cogo min na maa k'o kɛ ko bɛɛ lajɛlen sinsinna ye min ye Fɔnba ye a ko ko kalan in bɛna tali kɛ o la Fɔnba ka kuma 2nan ye tali kɛ min na sa o ye k'a yira sa k'a fɔ k'an ka jamana UFOA tɔgɔla turuna dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ma sa ko I17 n'o ye UFOA ye k'o kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan min ye jɛrɛ in ye a kalifara Mali la ka kɛ ni farafinna ka farikolo ɲɛnajɛ kelenya tɔnba n'o ye kafu ye ale kɔni y'a yira sa ko Mali bɛ se ka nin tulo in kunbɛn tulo in yɛrɛ bɛ daminɛ octobre kalo tile 3 ka taa kun fori a tile 18 a bɛna na kɛ ndolati kɛnɛ min na Mali kɔnɔna na sa o ye Sadumadu Konate Wɛnzɛn Kulubali tɔgɔla ndolati tɛnɛ ka taa se Jara Asima Kulukorokaw fɛ yen yaasa ka se ka dɔn jɔn ni jɔn bɛ bɛn sa n'o ye tirage ye k'o bɛna na kɛ septembre kalo tile 15 o mana bɔ yen tuma min na sa min ye kow ye olu bɛna na sigi sen kan min ye nin jɔyɔrɔ min kalifara Mali la k'a kan ka kɛ sababu ye an ka jatigiya o bɛ sinsin cogo min ani an ka maa kunbɛn cogo n'an ka ko labɛn cogo an ka se ka olu bɛɛ lajɛlen danganamaya kɛnɛ kan minisiri ka fɔ la baara ni baaradege minisiri ale ye conseil ministre ladɔnniya sa baara minnu sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ salongo ani ɲinan san kalo 6 fɔlɔ ka kɛ ni a ka baara yɛrɛ taabolo ye sa min ye Umu Sali Sɛki ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin kibaruya minnu filɛ nin ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de b'ale ka baarakɛbolo la n'o o ye observateur national de l'emploi ye ale ni baara degeli o de bɛ nin kimɛli ninnu kɛ kalo 6 min ye waati dɔ la a fana b'a kɛ kalo 3 k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna na baara min sera ka sigi sen kan jamana yɛrɛ fɛ baara min sera ka sigi sen di maaw ma kɛnyɛrɛye tigilamaw fɛ a ko sa ko n'i ye u ka kimɛli bɛɛ lajɛlen jateminɛ faso ale ni kɛnyɛrɛyew maa 32 ani 19 faso sera ka baara di olu ma salongo min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw olu ta ye maa 32 ani 19 ani 2 ye o kɛra salongo san kɔnɔna na ɲinan san kalo 6 fɔlɔ la maa 50,939 olu sera ka baara sɔrɔ jamana fɛ min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye sa olu ta kɛra maa 14,962 ye a ko ko waati kelen fana na maa dɔw fana ka baara tiɲɛna u bolo o baara bɛ taa se maa 7,619 ma min ye san 2024 o kɔnɔna na maa 2,037 olu kɔni fana ka baara tiɲɛn'u bolo ni san kalo 6 fɔlɔ ale kɔnɔna n'o ye san 2025 ye
ministre min be Seneko kuna Daniel Clement Simeon akosa ko buna na fere kene basigi fere kene mina na ke yiriwali ale ni Seneko ta yiriwali la nga jamana kono ani chenje fuga jamana kono baraka nga ke Bamako ya ni septembre kalo in tleta ani segin kata se atle mugama ni ye jeren shen fola ye ayesi jamana ka sigi yasa Seneko be togo mina sene tabolo be togo mina yele malumu be se ka do ani bara be se ka ke togo mina ka tano soro kosebe Seneko ta nasra la Senekalaw yere ka lame u ka baraw la ani se ka na ni yiriwali kuntala jaya togo mina ani sene yere be se ka sinsi togo mina tabolo kura be sene na babu in ta kunyo oye aya yira sa ko min ye fere kene nye abna na kesa yere ma horonya dunga fa o nasra la ayesi jamana no ka se ka sinsi aya yira sa ka fo kubna na kuntle na munu fana ke yiriwali be se ka na Seneko la togo mina ayesi jamana la kolu bela jele fo nyanye ka fere ni dabalu nyini kolu soro be se ka je ka bara munu nge do na tawla sharia ko ta nasra fe Seneko hukumu ko na saka udado o kuma la ubna na kibara di fana ke ka ɲɛfɔli kɛ baɲumankɛ tɔnw ye fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka sigi olu fɛ Seneko ta nasira fɛ n'u bɛ se ka na ka se k'u ka wari mɔnɔbɔ o fana kɔnɔna na min ye baara in ye ministre Daniel ko a bɛna na taa taabolo fila fɛ réunion fɔlɔ o kɔni bɛna na kɛ technicien ta ye ale ye ɲɛbila baara ye o kɛ sa septembre kalo tile 18 a n'a tile 19 min ye ministre yɛrɛ ka lajɛ sa o kɔni septembre kalo tile 20 ye a bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ Bamako ale kɔnɔna na yan ministre min bɛ yen ni ale bɛ Bagamara ani Jɛgɛma kunna Yubaba ale conseil de ministre la dɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko Mali kan kun bɛ farafinna ka kelenya tɔn b'a ka lajɛ dɔ kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ dunkafa sabatili la o kɛra Dakarikaw fɛ yen utu kalo tile 30 ka taa se septembre kalo tile 5 ma jɛrɛ kɛnɛ in sa k'a kɔni kun sigira sa sifinnakaw olu bɛ se ka kɛ mɔnɔbɔ bolo ye cogo min na ka bayɛlɛmaliw kɛ yaasa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don Seneko la dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na ka sifinw bila o ɲɛma Mali ale tun bɛ kɛnɛ in kan ye min ye ministre Yubaba ye ale tun bɛ yen cogo min ye ministre commissariat à la sécurité alimentaire n'o ye Redouane Ali ye ale fana tun bɛ ko in fana kɛnɛ kan kɛnyɛrɛye sigilamaw faso ka cakɛdaw ale ni ɲininkɛla jɛkulu ni sifinw caman u n'olu taara ɲɔgɔn fɛ Dakarikaw fɛ yen baara in kɔni kɛra barosigiw caman ye Mali yɛrɛ lamɛnna a fɛɛrɛba bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan baara in kɛrɛfɛla la fana Mali ni o y'an ka délégation ye maliyɛn minnu bɛ Dakari u n'olu ye ɲɔgɔn ye ka hakilila jagabi bɔ kɛ yaasa jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na ka se ka o ɲɛfɔ olu ye i n'a fɔ jamanakuntigi ale y'a laɲini cogo min ministre min bɛ yen n'ale bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ a ye conseil de ministre la dɔnniya kunun ko bana min b'an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya dengue bana k'a kɔni jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan général d'armée Asimi Goita ko sa ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye tangalanw kan ka olu matarafa yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na ka faso k'ale nafa ka banaw fana ka olu fana kɛlɛ Bamako septembre kalo tile 10 san 2025 secrétaire général du gouvernement Burama Kulubali chevalier de l'ordre national. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Kebajalo an bɛ segin ka na an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen an y'a yira o la sa kunun ko k'a fɔ min ye nin kalo in tile 9 ye jamanakuntigi ale ye ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakanako kunna n'o ye général de division Dawudu Uld Mohamɛdi ni ale bisimila ani maa minnu kun nana sa o ye polisi fila ye polisi fila minnu kun minɛna bamaramaw de ale sira kan utu kalo tile fɔlɔ tile 6 min ye ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna sa a ko ko u nana ka na ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye polisi fila ye n'o ye sergent chef de police Abdramane Dambele ye ani sergent chef de police Boubacar Dabo olu sera ka bila cogo min na ɲɛfɔliw senfɛ sa min ye Dawudu Ali Mohamɛdi ni ye a ko sa k'an ka wolomasiri tabaw u sera ka wuli ka jɔ kɛ sabula ni sɛ fila bɛɛ lajɛlen kun minɛna Tumutu sira la bamaramaw kaw fɛ utu kalo tile 6
duwansa ale ni tumutu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa minisiri ko sa ko maa 2 minnu bilalen filɛ nin ye a sera ka kɛ wolomasiri tɔgɔ ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ale ni finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye chef de renseignement maaw ye n'o ye général de corps d'armée Modibo Kone ka maaw ye k'olu ka wuli ka bɔ bonyana ko la kosɛbɛ Dawudi y'a jira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔni ye a yirula k'a fɔ nin baara in taalan ye nin ye cɛsiri ni timinandiya don don o don maa 2 minnu yɛrɛ bilara kɛba u ko k'u labɛnnen don ka baara daminɛ a nɔgɔni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ minisiri kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko u bɛna u di maa ma maa min bɛ se ka maaw hakili sigili baaraw kɛ cogo min na ka se ka u bila u ka u hakili ka se ka lasigi cogo min na u se ka baaraw faamuya cogo min na sa ko u bɛna olu lajɛ n'an bɔra yen an bɛ taa min ye minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna Sajo jamana kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ nin waati na sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ sen na denmisɛnnin minnu bɛ yen sa ni ala kɔni y'a kɛ olu somɔgɔw kɔni fatura ka taa k'u to n'o ye sɔrɔdasi denmisɛnninw ye Sajo ale olu bisimila a ka minisiriso kɔnɔna na keba n'an ko ko Abulayi ta Sajo ka ɲininkali a busamisɛn cayara kosɛbɛ tonton Sajo e yɛrɛ ye jɔnni ye e bɛ mun baara kɛ tonton Sajo mun na e ka bere nin couleur ye anw ta tɛ nin couleur ye anw tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ e ta ye nin tɔw ta tɛ kelen ye tonton Sajo e mɛnna ka anw lajɛ e ma kuma kosɛbɛ mun de bɛ yen keba i hakili tɛ fɛn fɛn la denmisɛnninw y'a bɛɛ ɲininkali kɛ minisiri la koyi ninnu kɔni ninnu ni ninnu taar'i fɛ i bɛ ɲininka dɛ u ko Sajo y'u jaabi k'a f'u ɲɛna ko diyagoya don jamana ka hakili to u la sabula maa bɛ yen k'i bɛ kɛlɛdaga la nin bɛ se k'i sɔrɔ su ani tile jamana kelen filɛ ka nin baara min kɛ nin ye ko o bɛna na sinsin a y'a fɔ denmisɛnnin ninnu ye se fɛn fɛn bɛ jamana ye ninnu tɛ doni ye min ka girin jamana ma bi jamana bɛ nin kɛ sabula min ye an ka jamana yɛrɛ taabolo n'an ka tabiya n'an ka adamadenya kɛcogo o tɛ se k'a to fiyewu maa minnu y'u yɛrɛ di faso ma an ka kɛ olu ma fitiriwale ye a ko ale bɛ yan o ale tɛ yen o minisiri fɛn fɛn bɛna na jamana in kunna kɔni min ye ni maa ninnu ye u na tɔpɔtɔ ka karama ka se ka baara kɛ u ye u bɛ se cogo min na kuma tɛ nin waati in na u ka fɛn o fɛn bɛ yen jamana kɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen ta Sajo ye u ladon a ka biro kɔnɔ u y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ u seginna ka na dugu ma min ye jardin kɔnɔna na sa ka se ka foto ta a bamanan kun cɛ tuma min na kɛba denmisɛnninw fana ye surprise kɛ Sajo la koyi u y'a ka fɛn kɔrɔ dɔ bɔ ka d'a ma an bɛ a fɔ sa n ko min ye ONAPIMA yɛrɛ ye a ɲɛmaya bɛ maa min bolo bi o ye Sisi Odile Dako ye ni ale bɛ Konenakaw ka sigi la a fana ye minisiri fo k'a waleɲuman dɔn a ye temps min ta ka se ka olu lamɛn ka se ka o lajɛ denmisɛnnin minnu fana bɛ yen n'olu ye diplôme sɔrɔ DEF ni BAC la u y'olu bɛɛ lajɛlen yira minisiri la a ko ni ala sɔnna a ma janto bɛna na kɛ u la kɔlɔsili n'u ka kalan kɛli u ka hadamadenya tɔbɔtɔli n'u ka baaraw kɛcogo ɲumanw u bɛɛ lajɛlen k'u bɛna na sali kɛ o la sa o ni minisiri ka sɔrɔ ka photo ta photo min n'u bɛɛ lajɛlen ja bɛ ye o photo in ale kɔnɔna na keba halisa ani wolomasiri tabaw bɛ ɲɔgɔn na min ye ministre de la défense ale ka secrétaire général n'o ye Gawo gouverneur kɔrɔ ye général de division Sidiki Samake ale kɔni taara kunungo ka t'i ɲɛda sɔrɔdasiw olu ka so min bɛ ka jɔ bi n'o y'u ka logement sociaux ye min ye sɔrɔdasilakaw ye sa kan Sunjata kɛrɛfɛla la Kati ye baara in kɔni bɛ sen na a nana ka na i ɲɛda baara bɛɛ lajɛlen ka kɛba so in kɔni a bɛɛ lajɛlen bɛ ka jɔ tari 81 o de sanfɛ baara in kɛlen don ka mun de labɛn maa minnu bɛ sa ni olu kɔni ka so n'o olu bɛna na so sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ye kɛba u y'a tilan cogo min na o de ye nin ye min ye so 731 o de bɛna na tilan 55 o ye anw officier baw o ye anw ta ye min ye 452 o ye kɛba aw sous-officier ta ye min ye 224 o ye sɔrɔdasi minnu bɛ aw duguma o y'olu ta ye kɛba baara bɛ sen na ministre ka secrétaire général n'o ye Sidiki ye a ko chantier tigi ma a k'a bolo la wuli joona o yɛrɛ ko sa ko k'u b'a kan koyi ko 100 saradala kɛba 57 ko u b'o de la bi ko wa ko waati min dira ale ma ko ka so in ban wa k'a bɛ ban ka bɛn n'o ye ko hali siga tɛ o la Namori Keita ko fana ko a bɛ min ye ale min yɛrɛ ye société min bɛ yen n'o ye entreprise malienne de construction mobile ye ECM o ɲɛmaa ale min ye a ko ale ka timɛli kɔni ye diyagoya ye sabula nin waati in na baara taacogo ka ɲi fɛn fɛn bɛ ka fɔ a bɛ k'a bɛɛ lajɛlen latɛmɛ a taasɔrɔ fɛ wa min ye so ninnu ye fana u bɛna n'o sɔrɔ kɛba ko ni so in banna ko n'i ma farati i bɛ tɛmɛ Kati la i yɛrɛ ɲɛnama han sabula o kɛlen don k'a dilan k'a ngolozo Kati la cogo min na laban e bɛ taa i bɛ fili Kita sira ma o kana t'i da maaw ka so kɔnɔ dɛ
karati dai ko soyi ni ala sɔnna ma u b'a fɛ a bɛɛ lajɛlen ka ban yanni 20 janvier nata cɛ kiba an ka dugawu kɛ ala ka o yira ala k'an si jɔ ko kɔnɔ kulukorokaw fɛ yen ko min ye denmisɛnninw tɔɔrɔli k'o bɛ sen n'a ye kalo 6 in kɔnɔna na sɛbɛn bɔra ka bi muso den ani du bolofara bɛ u fɛ yen ko tɔɔrɔ kɔni sera denmisɛnninw ma sa ko bɛ se 11 ma min ye degun ye musomaninw olu b'a la cogo min cɛmaninw b'a la ten sabula cɛmanin ye o ye 8 ye musomanin ye 3 ye maa minnu kɔni ye nin waleya ninnu kɛ sa k'a dɔw ye u ye denw fili min ye denw gosili dɔw yɛrɛ ye u denw ni bɔ koyi ko nin waleya fɛn fɛn filɛ nin ye olu kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali sigi sa u bɛ se ka dɔgɔya cogo min na denmisɛnninlakaw fɛ yen Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na donbolo o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye donbolo balo ye o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Duansakaw fɛ yen Gwa 673 olu minnu bɔra sigiyɔrɔ la sa n'olu bɛ Duanza kɔnɔna na bi donbolo taara kɛ olu ye Masina ani Kokiri waleya in kɔni kɛra baɲumankɛtɔn min fɛ sa o ye ONG CAR Mali ye a kɛ kun ye o bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka da dumuni o sɔrɔ nin waati gɛlɛman ninnu kɔnɔna na keba balo min ɲɔ tulu ani kɔgɔ ni makɔrɔni ko o de dira u ma u k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ Gwa 673 maa minnu bɛ sa n'olu kɔni kun bɔra Kokiri ale ni Masina kɔnɔna na ka na u yɛrɛ sɔrɔ nin waati na Duanza ale kɔnɔna na Duanza yɛrɛ région ye dɛ Duanza kɛra région ye keba an bɛ taa sisan aw ka dugu fanfɛla la tuguni n'an ye kita ban pewu an bɛ Keɲeba sira ta n'an sera Keɲeba on zone contourné an bɛ faleya to an kini fɛ ka sin ka taa numan fɛ ka taa fo Dabiya keba Dabiyakaw fɛ yen maire de ko ale nana danaya min dara ale kan ale t'a fɛ fiyewu mairie ko foyi ka kɛ ko dugudenw da de tɛ ala minɛ sabula n'i ye tiga wɔrɔ ɲɔgɔn ye o fara de bɛ caya kosɛbɛ min ye Fasambu Keyita ye ale de bilalen don bi ko ka kow ɲɛnabɔ maire olu nɔ na kabi a nana keba a y'a ka dayɛlɛ wara maa bɛ yen n'i mago b'a la su ani tile a bɛ bɛɛ lajɛlen ka bolo kan wa mairie ko fɛn fɛn bɛ kɛ ale ko ale tɛ dɛ dugudenw de don fɛnw kan ka taa sira min fɛ ale kan ka kɛ cogo min n'a bɛ fɛn o fɛn boloda ani dugudenw de bɛ jɛ k'a kɛ o la min ye ntɛnɛn septembre kalo tile 8 Fasambu Keyita ni ale chargé des affaires courantes Dabiya commune kɔnɔna na a ko san wɛrɛ musaka min kan ka sɔrɔ Dabiya commune tɔgɔ la n'a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko projet de primitif budget 2026 k'u kana ka sigi k'a kuma kɛ a ye Dabiyaka bɛɛ wele yaasa u kana ka n'u hakili di fɛɛrɛ mun b'u bolo ani ka fɛn yɛrɛ ɲɛf'u ye mun don dugutigiw tun b'a kɛnɛ kan musow tun bɛ yen denmisɛnninw tun bɛ yen maa bɛ yen k'o bɛ dɔrɔmɛ kɛ 2 ye Dabiya kɔnɔna na a y'a bɛɛ lajɛlen wele ka bonya da bɛɛ kan min ye Mamadu Magasa ye ne ye Keɲeba kunnafoni ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ an ka o filɛ jelen jɔyɔrɔ bɛ faso yiriwali la Dabiya commune rural mairie salle de conférence kɔnɔna la hakili falen kɛra ani hakili jagabɔ budget primitif 2026 kan n'o ko ɲuman ka se ka kɛ Fasambu Keyita fɛ budget de fonctionnement o bɛ taga fo 400,000 ani 62 138 na ani dépenses fana u bɛna mɛn don investissement sira la n'o ye commune ka yiriwa ye o bɛ bɛn 191 ani 60 ma. Ne tɔgɔ Fasambu Keyita, le chargé des affaires courantes de la commune rurale de Dabiya. N bɛ bɛɛ fo mɔgɔ fɛn fɛn y'a sen ta ka se yan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka na an ka weleli lamɛn weleli in tɛ dɔwɛrɛ ye débat public de don donc débat public o ye obligation légale de ye anw ma o ye collectivité code de collectivité taabolo de don a b'a gafe kɔnɔna la k'an ka population wele k'u ka hakilinata dɔn donc ka se ka baara kɛ n'a ye o ye communedenw de ye communedenw bɛɛ fana tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o kɛlen ka mɛn n'o de ye société civile ye jeunesse ye ka fɔ mɔgɔw ye dugutigiw ye n'o de ye conseiller wele ka na u k'u ka hakilinata di u bɛna budget kura mun kɛ san kura nata la 2026 hakilinata in ye mun ye a bɛ se ka kɛ anw yɛrɛ hakili bɛ ta fɛn dɔw kan olu bɛ se ka a ye o b'a yira anw na wajibi de don n'a ma ɲɛ u ka wari de don an kan k'u wele ka wari in na baara n'u ka hakilinata ye an ka discuter a kan an ka hakiliw falen walasa an ka baara in an ka se ka nɔgɔ b'a la yanni an ka budget adopté fɔlɔ
an b'u ka hakilinata de lamɛn fɔlɔ u ka hakilinata ye min ye an tɛ baara k'an kun fɛ o b'an permettre donc an hakili bɛ se ka pan yɔrɔ minnu kun na n'u bɛ o yɔrɔw yira anw na an ka se k'u dɔn ba la k'u sinsin n'o n'an ka hakilinata kɛra kelen ye n'u man ka kelen ye an bɛ idew falen an bɛ discussion k'a kan ka se ka a ta ka taa bila titel la musaka ninnu bɛ na ɲɛsin minnu ma bon bakuruba la o ye kalanko de ye éducation gɛlɛya caman b'an ka kalanko nasiraw la an sinsin o yɔrɔ kan donc ani kɛnɛya nasiraw la gɛlɛya caman fana b'an ka santé domaine la donc gɛlɛya caman bɛ yen an ka se ka gɛlɛya ninnu caman kɛlɛ donc musaka ninnu caman laɲini ye o siraw de ye. Dabiya commune rurale population menu sɔrɔla kɛnɛ kan u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka foli kɛ Fasambu Keita a n'a a baarakɛɲɔgɔnw ye olu sen donni commune mara taasira la kɛrɛnkɛrɛnya la musaka ladonni la commune kɔnɔna la plan de développement social culturel et économique n'an b'a fɔ a ma PDCEC o waleyali la Dabiya commune rurale kɔnɔna la ni musaka in n'a lasagolen don kosɛbɛ a bɛ na ɲɛsin kosɛbɛ ka taa min ye kalan o yiriwali ma ani kɛnɛya o sabatili ma ka ɲɛsin Dabiya commune rurale population ma n'a bɛ na jɔyɔrɔba ta mara ko ɲuman na Dabiya commune rurale kɔnɔna. Ne tɔgɔ Baba Sisoko ka bɔ Mankoke commune ni a dugumɔgɔw ni dugutigiw lo ne ka mɛn commune dugukolo mu baara in ne bɛ kɛ kan tɛ fa ne ye jamana fo dɔ le ka baara dɛ baara le dun bɛ kɛ fo dɔ le ka kɛ fo dɔ le ka tɔɔrɔ a soto fo dɔ le ka ɲaga ka baara kɛ ni maire ka ta ka fɔ dugutigiw ni maire ka de ka baara in kɛ commune kɔnɔ ka baara in kɛ ka waliya ka lɔn ɲaga kan musaka dɔ le ka kan ka taa commune la n'a fɔra ko n ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ɲaga kan laɲini ba bɛɛ bɛ ala tara ka ne jamana ye ala ka ba suma ɲɛ na dugu kɔnɔ bɛ ka fɔ n tɛ laɲini min tɛ yɛrɛ mais laɲini min bɛ ne fɛ bi ne man ko kɛ ekɔliso dɔgɔtɔrɔso an ni misi wasara an daga don commune baara la nafolo ko musaka ko fanfɛla la jamana min y'a fan baara no dole b'a baara la dɔw min b'a baara n'a mu maire ni dugutigiw ni ma baara kɛ jɔn sa kɛ ne tɔgɔ ye Kɔnte Munekata muso ɲɛmɔgɔw la Danga mise de maire ye baara min kɛ a ɲɔgɔn man kɛ yan fɔlɔ bayɔrɔ mun na baara o baara n'i b'a kɛ i ni jama ka jɛ k'a kɛ o de ka ɲi maire la in hakilata in nin diyara anw ye a bonyana anw ma jamana dugu fana tagaɲa de fana filɛ nin ye mɔgɔ kelen tɛ se ka baara kɛ Asimu ye de fɔ baara o baara n'aw bɛ kɛ aw ye sigi ka fɔ kɛ e kelen na ide ani jama la ide kelenw tɛ e dun bɛ jama la baara de la maire la in diyara ne a bonyana ma ayi an hakilata ba sɔrɔ ne tɔgɔ Ibrahima Seydi ne ye alimami ye Dabiya yan ka monsieur le maire fɔ a n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ ni mun le dɔrɔn ka kilira kɛ ɲɔgɔn na parce que fɛn o fɛn ni sigi ka fɔ t'a la ɲa tɛ sɔrɔ a ma mais n'ale ka sigi ka fɔ kɛ ko o ko la i b'a ye solution bɛ sɔrɔ a la a bɛ se ka labɛn cogo min wala t'a fɔ ko fanga bɛ jama la parce que n'i y'a ye farafara bɛ kɛ kan hali tɛ hakilina la mais n'ale y'i sigi ka fɔ ka bɛn kɛ fɛn kelen na a kɛra cogo cogo ni dɔw bɔra a la o tɛ se ka hakilinata in bali ka kɛ wala o kama an b'a fɔ an nisɔndiyara parce que kuma in basigira a tagara fan kelen tɔn dɔ bɛ yan ko association façon dɛmɛ ɲɛmɔgɔ de ye ne ye n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin maire n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma parce que ale de ye nin miiriya sɔrɔ ka ɲɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin organiser Dabiya mairie la bi ɲɔgɔn sɔrɔ min ni bɛ se ka fɔ a siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ Asimu Koyita a fɛnɛ ka laɲini ye nin de ye jɛ ka fɔ aw bɛ sigida kelen na n'aw jɛra ka fɔ kɛ aw bɛ bɛn n'aw bɛnna hɛrɛ bɛ na abi ala k'an ka laɲini sabati. N tɔgɔ Mamadu Traoré conseil communal de la jeunesse ne y'o Segale an bɛ maire fɔ k'a fɔ a ka initiative in na je peux dire c'est la première fois an ka bɔ nin kalama tila ka commune dugutigi bɛɛ lajɛlen fɔ ani jeunesse bɛɛ lajɛlen maire ka bi weleli pour la provision de budget 2026 u mako bɛ hakɛ mun na u kan ka musaka mun ɲini ani dépense mun b'u bolo u y'o ɲɛfɔ ka tila tuguni an ka ɲɔgɔn sɔsɔ pour avoir n'a sɔrɔla hakilinata bɛ sɔrɔ mun bɛ se ka u accompagner donc a diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc an kɔni y'a bɛɛ faamu ka ban an ye caman discuter fɛn caman b'u bolo initiative kun ka ɲi bon mɔgɔ fana sɔrɔla minnu ye do ajuta la. Dabiya maire ka nɔrɔbila k'a ɲini Dabiya commune bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri walasa ka Dabiya commune ale ka yiriwa sabati. An y'a laɲini fana ka a yira dugutigiw la wa n'u ka conseils ani société civile mɔgɔw ninnu donc ani jeunesse wari in a bɛna ɲini olu ka wari de don mais f'olu fana ka wuli k'u jɔ ka mairie dɛmɛ a baara la. Dabiya commune rurale population u y'a yira k'a fɔ Fasambu Keita ye nin baara min kɛ
n'o ye jɛlenya baara ye sigidalamaw ani mairie ni ɲɔgɔn cɛ. O ka kan ka kɛ sababu ye population bɛɛ lajɛlen ka dɔ fara u ka cɛsiri kan ka se ka maire dɛmɛ a ka baara la walasa Dabiya commune ale ka kɛ tamasire ɲuman ye Kɛɲɛba cercle bɛɛ lajɛlen ma. An commune den la jɔyɔrɔ bɛna kɛ walasa ka maire dɛmɛ baara in kɛcogo ɲuman la k'a dɛmɛ fana ni hakilinata ɲuman ye parce que n'i y'a ye an wele la pour que an bɛ se ka hakili jakabɔ ka fara a ta kan wala baara in bɛ se ka taa sɔbɛ ka ɲɛ cogo min. Message min bɛ n bolo ka fɔ muso ye sisan an musolankaw an bɛɛ ka wuli an ka jija an ka maire dɛmɛ maire ye décision min ta décision ɲɛnamaba de don an musolankaw an na ɲɛtaga de don bari ni commune tagara ɲɛ sisan denmisɛnninw bɛ baara sɔrɔ denmisɛnninw bɛ ko bɛɛ kɛ dugu bɛ ɲɛtaga la. Donc an kɔni bɛ mun fɔ commune kɔnɔden bɛɛ lajɛlen maire bɛ ka taabolo mun ta an kan ka soutenir. On a soutenu parce que c'est la commune. N'a gagné, c'est la commune qui gagne. Donc, hakila n'a nyana fana abi nyan commune kono dem bela jelende ma. Pour un fin chama fam parce que fin do kumbe abitoro débat en konna la anya do famu. Donc au retour en fana be au sensibilisation kelo ke anga niveau la takale. Donc en kono bu accompagner, en bu soutenir na la son. Ne ne bloka nyasi commune la dugu mogol bula ka etaka long mairie mu dementality nyadi. Musse waliya commune kono musse waliya dugolu la ni ɲɔgɔn na lu soroda se suto ɲadi a se kɛ ɲadi a se fo ɲadi ko ni musa ka yin ni don dɔ la commune kɔnɔ ka den telu ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka wuli ka na an ka weleli lamɛn a nisɔndiya b'an na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o la o ɲuman nana ala k'u ɲuman segin. Nin waleya in ni Fasango Keyita y'a bila sen kan ka ɲɛsin Dabiya commune la mairie kɔnɔna la walasa ka sigidalamaw nin ye Dabiya commune ye Dabiya commune min ni a bɛ maa bolo nin waati na n'o ye Fasango Keyita ye ale n'a ka cɛdenw olu de kɔni bɛ baara la gestionnaire d'affaires courantes an b'a fo maire jɔyɔrɔ bɛ ale de bolo bi k'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an bɛna kuma diɲɛ kibaruyaw de kan nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna a ma 11 septembre ale anniversaire Qatar drone minnu fana taara don Irisilakaw ka drone minnu donna Pɔlɔnkaw fɛ yen kibaruya minnu b'olu tɔw la an b'olu bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn aw ye ni Ala sɔnna a ma bi wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 18 a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.